ala min bi sɔrɔ Muhammadu sababu la an kana k'a fɔ n y'a mɛn maa dɔw da k'u ye Muhammadu fɔ ko k'a fɔ cɛjan n'o cɛ surun n'o k'a jɔlen ka ɲɛ a cɛ ka jugu est-ce que ko in mi daga wa o yɛrɛ de ye dagalen ye Allahu akbar ala kira mankutu cogo o cogo y'i ja mankutu tɛ yen a kɛ Amadi فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كله abana adaye amaba pew mangutu dado ala kira ba Muhammadu ahamada ni ko a bi taama fiɲɛ kan o bi daga o bɛ fɔ bari maa taamana fiɲɛ kan ala kira ka bolo ye wallahi bunu muhibutigi y'a fɔ Sɛgɛn Fajaji don dɔ a kumana ala kira ba Muhammadu la ka Mawudu da k'a to bilibɔ sanfɛ a bɛ ka Mawudu da ka taa ɲɛ datugulen don a bɛ ka taa a bɛ taa a bɛ wɔsiji sɛrɛndɛ ka fili a bɛ sɔmi tuma min na a bɔra dugu kɔnɔ awari kɛ a bɛ bilibɔ sanfɛ a y'i kɔfilɛ k'a ɲɛ dayɛlɛ a y'a sɔrɔ ani dugukɔnɔla cɛ bi kilo kelen bɔ a taamana bilibɔ kan bilibɔ banna a kɔrɔ ala ma sɔn a ka bi ala kira mankutu jɔ a da a ye téléphone bila silence la a taamana fiɲɛ kan fo ka t'i jɔ n'a sɔnna n'a ye sabali ala kira mankutu kama ala m'a bi fiyewu wallahi atibi darashi silamɛw a ye da la ko kama bɛ yen a ka kan wallahi ni kamo tɛ an tɛ sigi nin yɔrɔ in na o kuma t'a la ala kira de kama a man sigi yan wallahi o ka kan ni ko i bɛ maaw kɔrɔ ka sigi nin yɔrɔ in na don o don ko wari a ti ɲɛ o ayi dɛ wari ti se tɛ se wallahi dɔ bi dɔ sɔrɔ o bi jɛ a don ta kɔ tiɲɛ mais an t'a dabila an t'a kun bila don o don an bɛ taa o ye ala ye o don dɛ Siribe ni ala tɛ o ko ti sɔrɔ ayi a tɛ sɔrɔ dɛ i bɛ to dɛ i bɛ saliya i b'a bila silamɛw ka diinɛ ka di kojugu i ma alimami sigilen ye anw ka diinɛ silamɛw ka diinɛ an bɛ yɛrɛ ɲɔgɔn de kɛ tile kɔnɔ siɲɛ 5 don wallahi ni alimami nani jɔ n'a ye n'a y'i bolo fila kɔrɔta an bɛɛ bi jɛ n'a ye an y'an da kɔrɔta fana Allahu akbar n'a y'i bugu an yɛrɛ b'an bugu n'a y'i biri an b'an biri n'a y'a ten turu an b'an den turu alimami n'a y'i dabɔ i kɛrɛ la ko salamu an bɛɛ b'a kɛ ten o tuma na k'a fɔ aw ye ni ala kira ka diinɛ tɛ o ti sɔrɔ foyi ayi o kuma t'a la an balima dɔw bɛ yan yala u bɛ taa ko tɛ ko ca bon an ti wajuli tigɛ dɛ anw bɛ ala de la an tɛ ala bila an ye sira d'a ma a ye taa inshallah yala aw yɛrɛ ye jɔnw ye ne bɔ Karisidiki ye ne bɛ bɔ Sanamɔrɔba n ye jeli ye n'i ye jeli ye jeli banna a ye taa ni duwawu ye a fɔra aw bilasira man an tɛ wajuli tigɛ e bi sa ne bi sa n'o tigɛra o y'o k'i yɛrɛ la a ye 4,000 bila ko a ka taa ɲamakalaw an bɛ yɔrɔ min sisan ɲɛ tɛ foyi la kaburu kɔnɔna na ala sɔnna a ma Siribe ala kira Muhammadu nin kan min bɛ ka don i tulo kɔnɔ lahara nin ne bi kɛ nɔrɔ y'i ma i sira ka discothèque min joué o ne bi kɛ tasuma i tulo kɔnɔ Allahu akbar Siribe nin nɔrɔ dɔrɔn nin de b'i ye kaburu kɔnɔ aw ka su minnu bɛ kaburu kɔnɔ u bɛ ka ala deli yala ko bɔda bi sɔrɔ aw ɲɛ minnu kɛ farijaye na aw namisara na an bila sɔleha n'anw taara se an bɛ taa baara bɛɛ kɛ ɲuman ye o tuma aw ni ne an m'u malolen bɛɛ yan aw bɛna sɔn tugu diɲɛ ka anw nɛgɛ sani saya ka na anw ta mɔgɔw bɛ ka sa aw ɲɛna don wallahi don o don an bɛ jɛnɛ jala Segu alisilamɛw a ye kuma denw fɛ a ka kan a ye kuma denw fɛ wa ka kan ne ni aw tilelen kɔ a ye kuma denw fɛ wallahi
maratigi si kelen sen tɛ sira tu tigɛ i ka mara jɛlen kɔfɛ. K'a fɔ den dɔ bɛ e bolo k'o tɔgɔ ye ko jo o de bɛ don du kɔnɔ a tɛ Ala bato a mago si tɛ Ala la a jo a bɛnnen don e ma baara b'i bolo ba ɲama ka sɛgɛn a baara ci baara b'i bolo o de kama n'a fɔra ko seli tɛ silamɛya a kan'i kun dimi balimakɛ n'a fɔra seli tɛ silamɛya ye a kan'i kun dimi moto nso minnu bɛ interpellé n ko a bɛ moto bɛ sonya misiridaw la walahi sabara yɔrɔ ka jugu seliba ma sonya walahi e ka téléphone bilen Bamakɔ misiriba kɔnɔ bi a b'i ye a tɛ ye ayi i ka portefeuille bilen misiriba kɔnɔ bi anw ka Mali kɔnɔ a b'i ye a t'i ye dɛ Seko wala i ka portefeuille bilen sira kan dɔ b'a ta k'a di ma walahi baasi t'a di ma bilen banna silamɛya bɛ min a banna ni Ala danaya ni jogo tɛ ani laadiriya ni tilelenya silamɛya tɛ a tɛ Abdulaye ibn Ubay ibn Salulu sara k'a to seli la Alakira kɔfɛ a donna jahanama kɔnɔ ayiwa Allah subhanahu wa ta'ala ye kuranɛ haji Alakira kan la tusalli ala ahadin minkum mata abada wa la taqum ala qabrihi innahu kafara billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun ko asa munafiqiya kan ko kira hali ne seli la ka shekɛ ma do jahanama kɔnɔ ayiwa Allah amalima do ye a cɛ tigiya ngara kira yɛrɛ ɲɛna alisilamɛw anw ka karamɔgɔw bɛna ɲɔgɔn kunkolo tigɛ yan seli don a y'a seli a ye kuru wuli tew na mɛlɛkɛw bɛ maaw dɔ ni lahala ye u bi tew bi bɔ duguma batirijiw ni sɔmɔgɔlɔw kɛ bɛ tew walayi kafin munumuni k'a sɔrɔ jogo tolilen don Banyama ka sɛgɛn zaburutigi ko a ko ale kabakoyala mɔgɔ la mɔgɔ min b'i ko k'i jɛ ka parfum fiyɛ i la ka tulu mun i la k'a sɔrɔ i kɔnɔna bɛɛ tolilen subahana ale kabako a ye o tigi la de Allahu akibar i b'o dɔn a yeko bunji dama bere hakɛ kutuba la ye jalamugu dakala o kumana k'a sɔrɔ jogo min b'a la n'a fɔra i ye hali kafiri fin ka wallahi bon anw ka silamɛya nana a fɔra tan sisan de ko an k'an seli ni selila ka ban maa ka seli de bɛ filɛ mais nzo ma fɔ Ala ka seli filɛlen ɲuman bɛ yan trɔmpɛri ka seli filɛlen ɲuman bɛ yen ni ye den saraka k'a tɛ dɛfu sɔrɔ jango baki ɲuman bɛ yen aya ala selilaw sɔrɔ lahara ye ni jogo tɛ foyi tɛ yen a tɛ yen wa seli jogo ɲuman tigi ni seli de ka kan seli nana de k'an sama k'an bɔ jogo kolonw na wallahi bɛ maa min jogo juguya hali k'a dabila a dabila nafa t'a la wallahi maa fala selila e sen tɛ bɔ a la sa foyi tɛ inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar amaba wala zikrullahi akbar abana seli nana de k'a b'an bɔ wale jugu rɔ k'an bila wale ɲuman sira kan n'o ye maa min ta juguya n balimakɛ n balimamuso bɔ a la ten sa seli disa bila n'o bɛ ta juguya bɔ a la nso selila o ka seli bi minɛ ayi a ma na o kama trɔmpɛri selila seli bi yan a tɛ yen alisilamɛw a y'a jan don nin yɔrɔ in na a ka kan an bɛ so min kɔnɔ zafiya de don mais min ka di Ala la zafiya dugukolo sanfɛ bi u y'anw ka zafiya bɛɛ turu a kan kan walahi k'a bɛɛ turu a kunjugu kan ne de ye seko ye ne m'a f'i ye a tɛ ne ni wahabiya cɛ a tɛ ni wahandan cɛ a tɛ ni kɔlɔsitigi cɛ a bɛ ne ni mɔgɔ cɛ mɔgɔ min ye diinɛ de yɛlɛma k'a yɛlɛma ka k'i sago ye n'o tɛ sunama an bɛɛ tɛ sunama ye el sunnati li Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam e bɛ bɔ a la e bɛ bɔ a la ne yɛrɛ b'a la
foni ne goyali ye parce que kolosi me bolo mais kolosi me bolo kote bola do wurudini hake akala bongono bari nata daraka fo ala ne ka itogo foko batange no anta ti tole haglila o de kamo ni meni bulu yala ko rebe na siribe sula mogo kira ka suna o suna kono shitigi ebo ayo o to wada bude ma kele na ke ambedo musa budu mi kalule kunu ambebo ke o tuma ambedo alislame anga azavia ya betura kuka wallahi afora sewa martijani ma ko sewa martijani yala seli de yake jogo fulo blen susu de yake hamita wasifala hamita hadarala o de yake eske kaburu ya sura kama de yake ota sewa martijani afoko ala kira nana ka wurdi daba la manama keneka asoro la jogo nyuma ya de wallahi nendo Allah kira yɛrɛ ma kutila jogo di wa innaka ala aforata kira ma mangutuni joga seliye ama mangutuni shukeme seliye kira mangutula ne innaka wa innaka ala kulli azim baba oni jogo borala hey misiri do kono bi ijole ka serikuru bebi kata bwa dige kono ijole ngamo ijo me ki concentrate ma na chedo bi na dote ka jo ikerefe ma mi ni ifaje dukolo mi ila iba fle olorobe ibi miri ko ma ko alate ya ka seri ma je wallahi chena ala yaro ko waylo li walina ala sawadu ko na ko waylo lil musallina allazina wa an salatu musallin akwa bonani halakini tache ko eselila do tai wallahi o sella sugu tewa ijole bichonga misiri ndo kono kana ta seli yoro be koy no te adona aseli kele beti do tasuma kono wallahi ijole I concentrele alaje dobe o keleme ki ka dugugolo ni minaila wallahi na dote fa kana joti ebi kere fila ka yeta e ga seli tobiki aya flibe sigala yo mali alabe ke me alaba kono di aya jando ina jogo seli be wa mo islame ka seli de be fle me ni jogo nyuma ntila sigaka seli me me fle fudu wallahi seli Kika maragila kanya nesigile do ka filere wallahi aya tija jobe na ke komi alakira kadu alakira sallallahu alaihi wasallam jobe na kete kira yemifo wa qarna fi buyutikunna wala tabrajina tabara ila jannati wa ula jobe na landege kakle ka fo yemifo ka qur'an bakoro ya ayuha nabi ala kote nabi nyuma kolle afu yelizi wajiha wa banatina wa nisa'il mu'minina alladhina yudnina min janbibihinna Allah chante nyonje muso aye disado aka nyedugu dal bangi duro nge do yoro ni singalamu zalika o min fla odu ako de ka fusa awma Allah ni jahilu ya ye ubi balu awma muso disatigi hali ni takera tasumai ni disabe muso kuna ina tamaka ebi malabo darashi iba boyane me muso nale ajo afale fini mi ma kana seri regardez mon dos ko seri ko ngofle wallahi o ba kana ani bolofa ngola malo mo ni ngone bo jole ka fodro ni ne dakala gele yara ni nda mi ni dakata wallahi bare baba o kama ala kira sallallahu alaihi wasallam ama fo na mandi auna wallahi ikele sutura be musora imaki yere ya ese o ke kira ya ke kira ka mayo ni sutura be musora afle ni ubi bosisa teri muso kelengele be abela teri muso nu me ku bla tasuma ko do ngodu wallahi o muso joli furula fara teri muso ka wallahi ajara ube sanga wuli ka kelenye kabu be mbanga kabu be woni sola ka finu tige kana furu ke ku ka samara fale ka ko nyola wallahi me kata jemne ni nyonye kana me kelew ko ike woro boy barachela
muso bɛ furu ka di sa nka o ɲɔgɔn furu o ye galoma yira ye dɛ donc o min filɛ o sisan o terimuso minnu filɛ ni Ala ko k'a ye fini don a k'aw datugu e fantan muso ɲumantigi seli ɲɛkɔrɔla in na sisan e de ye maɲumanko ka wari bɔ a di furumuso ma ko taa fini tigɛ u taara ka taa fini natawali ka wari bɔ ka da k'a fɔ tayirikɛ nana ka Ala sɔsɔ a kala i ka n bɔ i ka nisi bɔ Allahu akbar a bɛ kɛ ten dɛ tayirikɛ b'a fɔ n y'a mɛn n'i ko bɔ k'i disi bɔ kamankun bɛɛ na bila kɛnɛ rɔ wa na kɛrɛdaw fara a kan ni tayirikɛ ka ye tayirikɛ b'a fɔ madamu ti da ma koyi n na jipu in bɔ ci tɔ kɛra la n'a bɔ ci sen ta o ta i yɔrɔ dɔ la denni b'a fɔ n ka b'o mɔ o don o baara banna dɛ o de bi kala sisan k'o di fanda e muso ɲumantigi wari kelen min na 1000 sɔrɔ la i filɛ k'i yɛrɛ faa dɛ a bɛna minɛ o bi n'o de don a kana k'o walo a kana yala diɲɛ kɔnɔ anw ka kɔɲɔw ni pariw ni fɛnw yɔrɔw la kamalema dɔw taa yɔrɔ de don ka t'u sigi k'u yɛrɛ kɛ tebililaw ni fɛnw ye ne ko nin denni ye jɔn kama nin furulen don koyi n'a furula a bɛ kɛ tan wa k'a b'a fɔ tan o y'i ne nin ne yɛrɛ ye n'a furula a bɛ kɛ tan wa a tɛ kɛ tan a furu o tuma na a bɛ t'i walo o tɛgɛ ye e sigilen b'i ka so u bɛ sɔrɔ k'u tɛgɛ bɛɛ ka na wulada fɛ kɔɲɔ in yara dɛ jɛnɛ in kɛra jɛnɛ yɛrɛ ye walayi tɔ foyi t'an na bilen a ye kiri dɔ an ye zanmɛ mais fɛn wɛrɛ bɛ yen a y'o dun a t'o f'i ye tiɲɛ donc n'a fɔra ko bɛɛ ka seli ko ye silamɛw ye dun nkalon don a y'a kuma filaw bolo nin don nkalon don a y'a lajɛ kɛ silamɛya tɛ cɛ caman muso bi bɔ e b'a ta yɔrɔ dɔn wa ne y'a wele ka ɲɛ i bɛ min ne wa n b'a fɛ yan o b'a sɔrɔ a bɛ fɔ sugu 17 Alakira ko dewusu tɛ jɔ alijinɛ kɔnɔ o Alakira ɲininka ko dewusu de ye jɔn ye ko cɛ min furumuso bɛ bɔ a t'a bɔ waati kalama a t'a don waati kalama k'o ye dewusu ye o tuma na sisan ko i ka seli n'i ka sun t'i don alijinɛ kɔnɔ interpellation Mali karamɔgɔw mɛ ni aw de ye Mali karamɔgɔw wajulikɛlaw kutubakɛlaw mɛ ni aw de ye yanni aw ka taa a da don n'aw banna tɔrɔbu ko kiti la aw bɛna sɔrɔ ka taa kɔmako kiti daminɛ ni Ala sɔnna komi kɔmatigi maa kutigɛla b'an mɛn n'o tɛ a tun bɛ na nin ko da sira la nka anw ka kɔmatigi kutigɛlaw bɛ min u ka se ka Ala dɔn Mali in dɔn se k'u ko kɛ aw denmusow gɔn bɛ ka fili kɛnɛ ma bari ka ca misiri ye aw ma se ka taa misiri ko kɛlɛ kɛ aw ma se ka bari ko kɛlɛ kɛ aw ma se ka denmusow langolo bɔlen filɛ ka fili jɛnɛyaden bɛɛ ni cɛya halaladen aw ma se k'o kɛlɛ kɛ fo bi taa kɛlɛ kɛ bi jamana duguturu karamɔgɔbaw fo ka taa kɛlɛ kɛ ayiwa turabu dagara turabu ma daga i ka mun b'o la i m'o kɛ kɔrɔba dɔ wolola ka sa a ma foyi dun ni turabu daji tɛ i mɔkɛ dɔ sara yan a ma foyi dun ni kɔmasogo tɛ aw kɛlɛ kɛ ko de ye nin ye karamɔgɔ aw ɲɛji bɔra sa dɛ nin walawala karamɔgɔ hakilimaw bɛ na wajuli kɛ yɔrɔ jumɛn gɛlɛyara dɛ karamɔgɔw ka taa dinɛ aw ka jamana kɔnɔ jeune mɔgɔ 5 minɛna k'u bolo tigɛ bɛɛ kini bolo tigɛra banku la a kɛra f'u bolo bɛ joli tɔni o tuma aw tɛ se ka kutuba kɛ ko min bɛ ka k'anw ka jamana kɔnɔ k'a tɛ daga wa siribe tɛ ka foyi fɔ o la maa bolo kun tigɛra yɔrɔ min na Ala kira tile la bolo joli tigɛra a man ca o tuma na Mali de bɛna juguya ma ka ye o de la dɛ a ye mankan da mɔgɔw ka ɲɔjigin na tasuma bi taa don a la yen k'u ka foro jeni k'u ka sɛnɛkɛ misi bɛɛ faga e karamɔgɔkɛ o e min bɛ kutuba la o tuma na e bɛ min a gɛlɛyara dɛ e bɛ min e tɛ se ka kuma na wa mɔgɔw denw faga cogo filɛ mun tɛ mara kɔnɔ Sewari ka taga bila Masinɛ ka taga bila Kidali Gosi mɔgɔw faga cogo filɛ karamɔgɔw aw bɛna taa ɲininka min na lahara don ni a bɛ gɛlɛya wolo dɛ kɔmatigi ko ye kɔmako ye buguridala ko ye a ka bugurida ye wala tasiru wasiratu
tulu wisra okira mati maka donita aw ka mume nunga na foy me doni me awdala abise ka min bali mamunu nana nu nana ni silamaya toy kala mo se komo nyesumale aka go bali wallahi akoma leje mali karabugo no ngoba na la harado wa abala nere bala kala bin dafo ka bala babulo de bubulo de siribe shebu ababulo nyame Allah ani sabote amen ameni famaw de amana ma keshanga jamana kritikela famaw no amana ma keshigula ala kama no ni kritikela sebe wulila no kritikela sebe wulila aya akwa binde ni la to ala kake akira mali dabe jamana de na sebele dom todi baga minga kitabu kono todi deseri jugula kiba la gweshi ka mamdunje billahi iya mama la gweshi ala kamo chiega ni wala sai ka yela sanfe sirati la tasuma de la haradu Allahu akbar ndewulida bari o kitabu mi yoy bolo de asebe ni dumode wallahi ni du note beba do ka foko ko boya o de fe here be sababu wallahi awala wala an ga jamana jorani damew de ya kritikala sebe ami wele bla aw ye ne nikelaw na fitinu ni ala ya kenu sabalila wali ma nasira ka lato ne nikela bele baw mo yira awla ma bi jo mikoro kofe kutuba wajuli ka bogo buruja ka neni jogo bela ayewula no fe o kakada asara yoro kafir do islam asara yesa Sheikh Amaru Diafo mega min fo awye jamana famo ni ne kadala wani ye here de neni awma aye faranga ala kamo awga dine bineche jamana famo anga dine bineche anga dine kera tabulo defa yoroi anga dine kera kama ba buruja anga dine kera ka mogodo ka vie privée da ka waka du wallahi anga dine kera ode kota ala kira ka dine famo naw sigira kan fleta na wulila sabi na be kiriti ga nyere an faga tise tuku abigela na hakili be lafiya bi no mani ko wallahi na ma fe o lafiya ka soro aya fo faga ki jo an yoro la na do an nyere ni ninje ke an ga jamana chena tabulo mi ma ga dinela o te ala kira tayde ala kira nana de ala kira nana chirade wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wallahi bele hali ala kira chili hina asira wulunima asira mishima asira sagama barni islame sagama ka kala ye ala kira hina siri wallahi asira kira ma chika mo doya kira ma chika mo bo islame yala kadoge silame kadoge kafire wallahi ala kira machini ngam ala kira chira wode kama ka silame ako tasmiu bihabillah jami'an wala tafara Allahu akbar ay nyugo mine ngana fara kilina aw kana fara Allahu akbar yala ebile febe kaka neneni yala mise ka fara nyugo ngala o dabla yala aw mise ka bekele mo wa fana ni yɛrɛ tugulen kɔni y'i kɔ fo ni y'a sɔrɔ n tɛ s'i la wallahi n'o tɛ i kɛlen ka fɛn bɛɛ dɔgɔya diɲɛ bɛ wuli mɛ n ti fɛ donc silamɛw k'a lajɛ u ka segin u kɔ u bɛ fɛn minnu na u kan ka kɛlɛ minnu kɛ o kɛlɛw bɛ yen u ka kɛlɛw kɛ dɔgɔnɔw tɛ ka si so kɔnɔ filaw tɛ ka si so kɔnɔ bamananw tɛ ka si so kɔnɔ segu fan fɛ a bɛɛ gɛn bɛ guwa i ka furu kɔnɔ wallahi o tuma wajulikɛlaw e ɲɛ tɛ nin na wa a ɲɛ b'a la e min bɛ kutuba la i ɲɛ tɛ nin na a ɲɛ b'a la juma tɛmɛna munna i ma se k'i da don na parce que n'i da don a la k'i bɛ fa wa saya layidu talen kɔ sen nalen ko ten fasa den da dun a bɛ kɛ kasira kasa bilen o tuma i bɛ sira o de la ni sira b'o la a fɔra ko saya bɛ kɛ sinikɛnɛ ne kɛra bitaw la sini bɛna to sebaliya ne kɛra bitaw la dun n'a kila sira ɲɛna maa minnu sara ka bɔ diɲɛ kɔnɔ u ma lafiya de
te je tugola jena hashidiya na nasogo bona kungo jugu na ngalontige na majugu ya ba ifa le ki boyno ala no fe ma lafia wallahi lafia la ayeso kasale Allahu akbar ma jume mago be alijina duma yoro bado be ngafo do mago ba la ka bolo bi janatu ni mawa no janatu ni mawa ayo janatu ni mawa buruke ka doe na fi ka sonde do ki fa ala kama mulibali bon ko fe mautu fe ami dal dina na ma da fe kakamfa donc to fe donc ko be srota wa ndume na ni yoro de dama ye jumai donc anga karamo nana na karamo de nana wale agib trawle aywa anga duturu babe ya ko e duturu musab abokar sugodogo abo siga so meeting aba molo koroya mauludula hakili la mulu me mauludula uyayi aya kanu ko shego mita shife kasaki akara fama nyama ne tara siga so nunu ne be delegation wuli dobo fiena nam ata ne kume fo siga so posula wallahi mi joyoro mi na doro saga jigi bi kandige anyuwe ka jama kulu bay wallahi siga so nunu ne bo kenne chelo ame tuma du mo ka dakuru yengele o kofe na dina o man fe ya ivarien o be ya awa ivarien o be ya wallahi nana kana umagula che go fo kodi wari do bora boafli wallahi do be o bora boake do be ya o bora gabon allah abe mali o bala wallahi mana mu foku barka da do min gera ya bi o kasiga ka o katama yara wallahi yara habi o hamina bula ya bi abe wari wallahi alama kalaba bedla ala ni barka atite men semeni flaka bari saba an emili bane 2020 Allah 2000 bane sangura min da na keme kurai ni mo gane kele ne ke olata okera ando de colonia amola o sai no amena ta 30 sur Europe ma 2030 kata se 2040 mona kera davo davenya ina fe no yini la imami ni kako sinatola sinapoito 2000 ni sanja kaba ko kera ko injugora non uba fe ka se fana da o ka uba fa ko ni shitana de sugora Valeri to weche ngani ala jo sugora chelo afara wayuka wallahi sigapoita au yemina kalisisa akera ndela te udo odona ngade amora ni de hospital la domi je jigili kele ernani nyoko de ngose akara o ya soro ala efenja manjira ndela shugona na danga ni cheni na musa akagele olu kase kada sigi ka kuma fo ne tiwa kase ka ke ayi ko bo alere shugodo ke su ba ke je o de mi ko se gila odo ne chi ko ne kata laje ko kata laje ko ni asoro ka duna alijina je Allahu akbar asubuka bo tara abone tara bo ay tara fana foranya na to ka dunal jine ko Allahu akbar engo kera ko wode nana ernani majira Allahu akbar wonya fa che ma kanu kata de nda yoroshi ay ala de ngide anya daya shadow kera teren fly ay kera teren sabai ayo ni ala ya ndeme na mbara ni mbara ula nam ma kuli kokula ya yenu ko so yenu ko ni esiso jo ka ba nam ka Xavier jo nam ni Xavier ni fe mi nganga ka jo nyon fe odi ka burudo yi wallahi sanga so jole ka ke ebe ayo ka karoda ko ayo ebe mi ndu wala sisa odi tata sara Allahu akbar neli mani ata mama ko
i b'o de jɔ k'o fara o kuma na an bɔra yɔrɔ min na bi ni an balakaw ni alimami nana sɔrɔ an bɛ yen anw b'a la yan ka kɔrɔ juma o juma nka an tun ma jama sen n'o la dugu mana jɛ min mana wuli o b'i kun da yen ka taa sozoro kaburu in na yen nka an y'a bɔ a kalama bi an bɛɛ ka jɛ ka taa ye o fɔlɔ ye bi o kama 15h30 ni maa min na ni darulama kɛ o k'i sɔrɔ yan ni ala sɔnna o miniti 30 o le 15h30 ka taa se 16h lasara ma miniti 30 tɛ yan an b'o de kɛ ka ala wele yɔrɔ in na yen ka sɔrɔ ka tile yan ka na an ka lazara seli ka wasi an y'o daminɛ juma o juma sa o ti dabila bilen o ye zara daminɛ bi an bɛna mawuludu min kɛ san nataw la wa zara farala kan wa an bɛ ka zara min kɛ yan ne ba b'a la yan mais ala m'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko maa minnu zara k'u ma fatu ɲumankɛlaw k'u bɛ ɲɛnamaya la ale ne ŋiniya de ye sisan ni su bi bɔ u bɛ tun bɛ na yan o bon ala nana n'u ye ka ban mɔden dan bɛ yɔrɔ min na u bɛ yen an bɛ kaburuya zura kɛ a bila don dɔ ɲɛ don jumɛn k'an denw nege a la k'an yɛrɛ dege a la ka bila an yɛrɛ ɲɛ bari aw ma da la k'an bɛ sa de ko nin bɛ n'ale hafa baara ye nin de ye ta donc o de donna an y'o de jira a la bi a bɛ ka sigi n'o ye o yɔrɔ ye kunun wulada fɛ kalandenw ye baliyew ta jeliba yɛrɛ b'a la k'a yɔrɔ baliye k'a kɛ pɛlɛpɛlɛ f'a bi jigin ko ne ka taa si a yɔrɔ nin yɔrɔ in na se ka nɔgɔ aw ɲɛna bilen siyɔrɔ filanan min b'i bolo o de filɛ ni nzabɛrɛ ni tɔɔrɔlen don i ka dɛbɛ don i kamankɔrɔ i ka t'i bɛn kaburu to ɲɔgɔn mɔgɔ lafiya yɔrɔ si tɛ ala ka hɛrɛ ka n bɛ k'o fɔ a ye o tuma na a b'a bolo jan an k'an k'i ɲɛsiri hami o hami bɛ jɔ min kan ala k'a wuli ka bɔ fɛn fɛn nana ni u ka wariw ye u ka ŋaniya siri ko dugawu ɲininaw nana fifalan caman nana ko ka bɔ kungo jan ayiwa ko fifalan caman ko k'a bila zawiya ala k'a kɛ alijinɛ kilimu ye aw ko dugawu ɲinina caman bɛ yan ekɔlidenw bagi nɔfɛ ani ɲɛta alhamdulilayi b'a ɲini ala fɛ redubleli ka bɔ a la yarabi ala k'o kɛ min ka baarakɛlaw fo toujours n tɛ ɲinɛ k'u fo minnu bɛ so baara la minnu bɛ so baara la minnu bɛ baara la joyila fana so kan n'o ye sɔ ye bɔra yan surɔ u bɛɛ fu bɛ ɲɔgɔn kɔ kɔ ma yamɔgɔw ko an b'a fɛ ka nin sanfɛla bili koyi yenkaw ko anw b'i kɔ aw ye a sara bɛ ala bolo tarawele k'i fo ka arunɛ fo ni min filɛ n'o ye arunɛ ne y'a dɔn zawiya kɔnɔ yan de a bɔ tara a nana de ko n nana ka na bolo bila i kun de seko ne taara n ko bɛ wari d'a ma ko sarako t'a la aw ɲɔgɔnna ka dɔgɔ bi sa n ko sarako t'a la k'o t'a la Allahu akbar masɔn kuwalen n'a ye biriki sigi i b'a fɔ ko wɛrɛ wallahi o ɲɔgɔnna ka dɔgɔ kuma t'a fɛ ani tarawele u bɛɛ ye maa kalite kelenw ye u ni maa minnu bɛ nin baara la jarakɛ b'o la n'o ye abudu ye ka se ala ka bila bɛ n'a bɛ yan a bɛ yan ale tɔgɔ tununna ne bɛ to k'a fɔ a ma bamanan de ka se cɛja yɛrɛ bɛ yan wa n ka foli b'a bɛɛ ye ani cɛ a yɛrɛ a y'a jija n'o de f'u ye
iya ina ni bolo blanco na demaya tigi de wa ko bon ala ya wajibiya iduni be ne kan oche asbe ibi wari mine sisa wajibi ni ma wari mine fana tison oche demaya tigi do e kana bara ke kata su demaya be yo abe wallahi ma demaya doni o tone bu wallahi Allahu akbar nga foli b'u ye wasa sogodogo k'a fɔ a ka kanu in na a diyara n ye sogodogo i bonyana i fana na ni abudu ci ka sagajigi kelen sa wa mugan i fana na Allahu akbar ne kuma fɛ ka taa Bamakɔ bi nka ne ka Bamakɔ taa Bamakɔ sagajigi di jeliba sira dire ma ayiwa a ka foli bɛ yen kuma b'a fɔ k'a barika da a y'a bolo jan ya Rabbi Fatiha a y'a bolo maa bolo min bɛ a bɛ jaabi hami o hami bɛ maa o maa la a bolo ekɔlidenw a y'a bolo denmisɛnw de ye ne kanubabaw ye fana maa saba ye ne de kanu denmisɛnw mɔgɔ misɛnw maakɔrɔbaw maa ma ba سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين.